Joliba TV News jabarani filɛbaw an ka foli ni tanu ni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo Joliba lamɛnbaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni maabakɔrɔba minnu bɛ kan an filɛ nin wagati in na ani an minnu bɛ k'an lamɛn arajo Joliba sanfɛ limanaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ an ɲɛna aw danse min ye kunnafoni sɛbɛn olu lahali kɛnɛ kan bi ye araba ye janvier kalo tile 11 san 2022 limanaw min y'aw ka kunnafoni sɛbɛnw ye ni jɛmukan ye min bɛ lase aw ma don o don k'a daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka se a kanɲɛ 10 ma sanga 30 kɔnɔna la an b'a lajɛ gafe minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw k'an da don olu la o kuma kɛnɛ kɔnɔna la yan kelen tɛ ne yɛrɛ tɔgɔ ye Amadu Jalo min ye Amadu Tolo ye ale bɛ kumaso kɔnɔna la yan Tolo i ni sɔgɔma. Amadu Jalo i ni sɔgɔma. Kɔri baasi tɛ yen. Tɔɔrɔ si tɛ ne yan. An b'a an sigira kɛnɛ kan. Awɔ. Ni foli b'i bolo. Foli an b'a kurakuraya ka di min ye an filɛbaw n'an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin y'u ka kunnafoni di gafew waati. Ayiwa Tolo ni anw bɛ fan dɔ fɛ i b'a sɔrɔ min ye nɛgɛ karafe ye o bamanen bɛ fan dɔ fana fɛ min ye arajo fanfɛla la. Awɔ. Abubakar Tarawele Grand bɛ yen ale bɛ yen nɔ ka taa se min ye Lamine Kulubali. Awɔ. Musa Hayidara. Awɔ. Ani Augustin. Kosɛbɛ. Ayiwa olu de bɛ k'an bila jabarani kan ani an ka bɔlɔlɔ sanfɛla la. Kosɛbɛ. Ayiwa Tolo ni an sigilen kɛnɛ kan an bɛ Ala fo ka barikada. Kosɛbɛ. Min ye bi an kɛlen kɔ ka bi ye k'an sigi kɛnɛ kan Tolo an da man dimi. Ayi. Foyi tɛ an na. Kosɛbɛ. Ka se ka jamanadenw olu kunnafoni. Laɲini y'o ye. Laɲini y'o ye. An bɛ Ala de fo ka barikada. Kosɛbɛ. Ayiwa Tolo an bɛ jamana min kɔnɔ nin ye n'o ye ba Maliba ye. Awɔ. Bi jamana tɛ. Kosɛbɛ. Tolo nka fɛn bɛ yen o kɛmɛ kan anw sɛgɛn bi kosɛbɛ. Vraiment. Kosɛbɛ. Tiɲɛna fɛn kɛmɛ kan sɛgɛn ne yɛrɛ kɔni Tolo waati laban in na. Awɔ. Tiɲɛna ne bɛ ka n da hakili tɛ ka lafiya fiyewu. Kosɛbɛ. Hakili tɛ ka lafiya mun na. Tolo Mali sari fɛn bɛ anw da la. Awɔ. An yɛrɛ ma fɛn min sugu dɔn fiyewu. O ye mun ye? Bamaciya wale. Kosɛbɛ. Terrorisme et les terroristes. Kosɛbɛ. Tolo i b'a dɔn quoi. K'a daminɛ 2012. Awɔ. Kana bila bi la. Ma hakɛ minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ. Kosɛbɛ. Ka Mali marifa ta jamana kama. Awɔ. Mais n'i ye a bilan lajɛ k'a daminɛ 2012 kana bila bi la. Kosɛbɛ. Tolo i b'a dɔn ko dɔw sen bɔra ko in na k'a to dɔw bolo. Kosɛbɛ. N t'a dɔn n'i bɛ ka n ka jateminɛ in faamu. Awɔ. C'est à dire bi maa qualité wɛrɛw de bɛ yen. Kosɛbɛ. A sugu cayara. Awɔ. I tun b'a mɛn de ko terroriste MNLA SEMA walima Amujawo ani mun yɛrɛ tuguni. Kosɛbɛ. Olu n'a ɲɔgɔnna caman. Awɔ. Ko in a ma daminɛ olu de la ka na olu ka sɔn kosɛbɛ k'u bolo bila sɛbɛn na ko bɛn ka na. Kosɛbɛ. O sɛbɛn yɛrɛ Tolo o taara signé Algérie. Kosɛbɛ. Algérie anw dun Mali Tolo anw lamuninen don ni jamana fɛn fɛn ye bi. Kosɛbɛ. Bi anw lamuninen don ni jamana fɛn fɛn ye bi. Kosɛbɛ. Tolo i bɛ se k'a bila i kunkolo la k'a fɔ ni jamana fɛn fɛn filɛ ni si jɛlen tɛ Mali ye bi. Cogo si la. Ni si jɛlen tɛ anw ye bi. Kosɛbɛ. Mun tora sisan. Bon anw fɛ yan lakanabaliya bɛ ka an sɛgɛn. Kosɛbɛ. E k'a lajɛ san daminɛ yɛrɛ la wale minnu bɛ ka kɛ capitale da fɛ. Kosɛbɛ. O ye dugu minnu bɛ yen n'o bɛ Bamakɔ da fɛ yan. Awɔ. Yɔrɔ Bamakɔkaw sigilen bɛ yan. Kosɛbɛ. An bɛ kuma caman de la yan. Mais n'i bɔra ka taa yɔrɔ wɛrɛ. Kosɛbɛ. I b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ. Tolo yɔrɔ dɔw bɛ yen n'i sera yen. Kosɛbɛ. Vraiment i b'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali sigi a bɛ ne ka gɛlɛya. A gɛlɛyara ka ban. Bon n'a fɔra ko Tolo anw bɛ yan. Awɔ. Anw dafɛ jamanaw. Kosɛbɛ. Anw n'olu caman bɛ yen. U caman jɛlen tɛ an ye. Ayi. U bɛ kuma de mɛn u kɔnɔ man ɲi. U kɔnɔ fini don. Siga t'a la. Siga foyi t'a la. Mauritanie anw. Tolo an kɔni an b'a fɔ coopération bilatérale. Kosɛbɛ. Mais bɛɛ n'i ka yeta don. Kosɛbɛ. Algérie min filɛ nin. An ka sɛbɛn min n'o ye bolonɔ bilala. Awɔ. Algérie de b'a ko bɛɛ ɲɛma. Kosɛbɛ.
fɛn mana k'a ko la Algérie de b'a fɔ a donna yan a bɔra yan awɔ jamana min n'o bɛn min ɲini o kɔnɔ jamana wɛrɛ de bɛ taa o ko latigɛ mais nin bɛ faamu cogo di ne ma se ka nin yɔrɔnin kɔni ne ma se ka nin yɔrɔnin faamuya fiyewu i kelen tɛ koyi ladala yɛrɛ a fɔra k'i ka fini nɔgɔ i b'a ko i ka so de mais tolo anw bɛ ka bɛn ɲini san joli joli kosɛbɛ n'a fɔra ko jamana wɛrɛ de o jamana yɛrɛ jɛlen tɛ anw ye o bɛ jɛya ko dɔ kɛra kɔsannin na n tɛ fɛ ka n da don a la kosɛbɛ u ka ministre bɔra yan kunun ministre des affaires étrangères algérienne awɔ a bɛ gafew kɔnɔna kosɛbɛ tolo a nana mun fɔ a bɛ n'a fɔ a nana u ka jamanakuntigi ye kuma dɔ fɔ kosɛbɛ a nana latilen awɔ bon nin jamana in furadama ayiwa n m'a fɔ n ko ko b'a kɔnɔ dɛ nka a tilennen tɛ kosɛbɛ minɛn jɛngɛlen b'u minɛn jɛngɛlen don bɛɛ mais n'a fɔra anw ka bɛn ka sɛbɛn a fɔra ko maa minnu murutira kosɛbɛ ka marifa ta jamana kama awɔ bon o sɛbɛn taara ka t'o bolonɔ bila aw fɛ yen hali sisan o kɛnɛ ka ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ well où se situe le problème maintenant a ɲininkali kan ka kɛ gɛlɛya bɛ min a ɲininkali kan ka kɛ bon mali jamana ɲɛmɔgɔw tolo nin yɔrɔ la de ye mali jamana ɲɛmɔgɔw kan ka dɔn k'a fɔ mali kosɛbɛ tolo anw man sari fɛn caman bɛ yen awɔ a kan ka dilan yan de bi n'i y'a ye lakanabaliya sen tɛ ka ban mali kɔnɔ yan hali maa minnu bɛ ka tiɲɛni kɛ u sugu dɔnnen tɛ maa fasugu minnu don parce que an ma gɛlɛya yɛrɛ bɛ yɔrɔ min a ma se ka dɔn halisa gɛlɛya in bɛ yɔrɔ min na lakanabaliya in maa minnu bɛ ka parce que o de y'a to n k'i ma n k'a daminɛ ani maa minnu b'a la sisan maa fasugu kelenw tɛ dɔw bɛ yen olu ye bandiw ye dɔw bɛ yen olu ye siratigɛlaw ye hali sisan dɔw fana bɛ yen olu bɛ ka marifa ta k'u yɛrɛ lakana o n'a ɲɔgɔnna caman bon ɲagami nana i t'a dɔn min ye bilen ne yiri bɔgɔti n'i m'a dili bɔ i ma tila fɔlɔ a bɛ nugu dɛ a bɛ nugu siga t'a la donc an b'o dabolo kan sisan bon n'a fɔra ko san joli minnu filɛ fanga na sisan u na kuma u ko priorité ye mun ye ça c'est de sécuriser le Mali awɔ lakana Mali fan o fan o sen bɛ da ye tolo ka se ka o lakana tani ka segi ka nɔgɔya kosɛbɛ o de fɔra o mais bi e k'a lajɛ i bɛ bɔ yan yani n'i bɔra yan yani ka se Segu kosɛbɛ Segu an kɔrɔ yan dɛ yani ka se Segu sira kan i bɛ jɔrɔ kosɛbɛ kɛ an kɔrɔ n'i bɛ bɔ yan ka taa Kolokani i bɛ jɔrɔ bon ça devient un problème, ça devient un sérieux problème. Finitigiw b'u se la o. Oui. L'armée fait de son mieux. Oui. Bɛɛ b'o kalama. Mais on n'arrive pas à, c'est-à-dire an sen de k'an tɛgɛ da gɛlɛya yɛrɛ kan. Bon, il faut des stratégies tolo. Il faut des stratégies incontournables. Fo fɛrɛ dɔw de ka tigɛ. C'est-à-dire maa jugu ninnu tɛ fɛrɛ min dɔn. Minɛnw bɛ ka na fɛn bɛɛ bɛ ka na. Mais hali sisan an sen de k'an tɛgɛ da jugu kan a dun fɔra ko lakanabaliya il y a pas sécurité totale mais tiɲɛ yɛrɛ la tolo a sera bi kuma bɛɛ ka fɔ f'a fɔra ko attaque bɛ ka kɛ yan maaw bɛ ka faga o kɔni tolo o kan ka dɔgɔya de a man ka mɛn quoi parce que ninnu fana filɛ u n'u ka fɛɛrɛw de bɛ ɲɔgɔn na jamana in man kan n'o ye u bɔra yɔrɔ wɛrɛ u bɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ e b'a ye u bɛ taa ben pɔsiw ni tamadenw de kan sisan il faut une autre stratégie pour que ka se k'o kunbɛn n'o dun ma kɛ tolo u bɛna continuer u bɛ tɛmɛ n'o ye jatigɛ wale bɛ kɛ ayiwa a bɛ se a tɔ tɛ armée tɛ attaquer bilen dɛ mais civil de bɛ ka attaquer sisan o de ye gɛlɛyaba yɛrɛ bɛ nin yɔrɔ in de la Amadu o de ye ko yɛrɛ o de bɛ mɔgɔw jɔrɔ parce que a bɛ mɔgɔw permettre maa yɛrɛ tɛ se ka taa i bɛ siran i tɛ se ka taama bilen ni tagani ka segin banna ni ɲɔgɔn cɛ baara wulila dɛ donc ko bɛ nin yɔrɔ de la tolo n'a fɔra ko jugu sugu dɔnnen tɛ yani an ka guerre asymétrique don dɛ mais ne bɛ se ka min fɔ guerre asymétrique don mais l'ennemi on doit découvrir le visage de l'ennemi aujourd'hui bi an bɛ yɔrɔ min na jugu kan ka dɔn maa fasugu min don tolo san 10 kɛlɛ kɔfɛ jugu kan ka dɔn maa fasugu min don a b'an cɛla munna tolo a bɛ ratissage de kɛ Allah ayi ni ko ratissage tolo kangari bɛ da u ye de bon
sisan kɔni mali finitigiw bɛna wuli k'o jɔ nin filɛ ni a fɔra e tɛ bamanci ye bon n'an y'i ye n'i bɛ tan ayiwa a bil'i kungo la i ye su ye dɛ kosɛbɛ kɛ c'est comme ça kosɛbɛ u bɛ siran awɔ bon a ye mɔgɔw ta k'u don sɔrɔsiya la jama ka caya pour que jamana ka se ka lakana n'o tɛ o fana bɛ ko in na o to jama ka dɔgɔn dɔɔni jama ka dɔgɔn ayiwa Tolo nin kun ye tɛmɛsiranin ye ka se ka min bɛ yen sisan Tolo n'o kɛmɛ ka an jɔrɔ kosɛbɛ an ka se k'an da don o la parce que bi jamanaden caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka nin ko in taabolo la maa tɛ ka fɛn faamuya a la a ka kan a ka ɲɛfɔ maaw ka se k'a faamuya kalataw dun bɛ ka na an b'o girinw na faamaw ɲɛ bɛ kalata ninnu dɔrɔn de la sisan a dun tɛ se ka kɛ ni lakana tɛ yen a tɛ se ka kɛ dɛ cogo si la hali n'a bɛ kɛ Tolo a kɔni bɛ kɛ fɛn de ye ten a kɛra ten de ten tɛ ko dilan ayiwa Tolo gafew b'an bolo an bɛ don gafew kɔnɔna la kosɛbɛ Amadu n'an donna gafe kɔnɔna la min ye lesɔri ye faso ka gafeba an b'o ta o kɔnɔna la sa min ye i ye baro mun kɛ sisan o fan dɔ b'a kɔnɔ koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye Algérie minisiri min ni o b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛɲa kow kan n'o ye Lamabara ye ko ale ye wulikajɔ kɛ Mali kɔnɔ koyi Tolo nin ye Algérikaw ka minisiri min n'a b'u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna ministre des affaires étrangères de l'Algérie Tolo ko a ye ɲɛfɔli kɛ ayiwa ni colonel Assimi Goïta kelen kɛ ka ɲɔgɔn ye kunungo kosɛbɛ nka ko a ye layidu di Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko Algérie wa ko Algérie na to Mali kɛrɛfɛ a mana taa yɔrɔ o yɔrɔ Algérie ka fɛla de y'o ye bi n'i y'a lajɛ Tolo min ye Algérie jamanakuntigi n'o ye Abdelmadjid Tebboune Abdelmadjid Tebboune kosa in na k'a ye ɲɛfɔli dɔw de kɛ kunnafonidilaw ye a bɛ n'a fɔ o ye maliden dɔw tɔɔrɔ dɛ ɲɛfɔli in hali n'a sɔrɔ dama don a la lesɔri kɔnɔna la kuma de don kuma min bɛ yen n'a bɛ se ka kɛ a ye jamanaden dɔw tɔɔrɔ ka se ka bolo biri o kuma in da la ka se ka kuma in ka a nɔgɔya ayiwa maaw ka se ka faamuya sɔrɔ a la Algérie jamanakuntigi de filɛ nin ye k'a ka minisiri min n'o b'a ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna Aramtan Lamamra ayiwa ko kunungo ale bisimilara colonel Assimi Goïta fɛ kuluba Tolo min ye a yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn min bɛ an fɛ yan n'o ye Abdoulaye Diop ye a fana tun bɛ kɛnɛ kan ye n'i y'a lajɛ kuma minnu tɛmɛna ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Tolo ko Abdelmadjid n k'a fɔ Aramtan Lamamra a ko Mali ni Algérie cɛ jamana fila in ani jamanakuntigi fila in colonel Assimi Goïta ani Abdelmadjid Tebboune Tolo k'u ka yetaw ye kelen ye yetaw ye kelen ye mun na jamana fila in sigiɲɔgɔnya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani hakilila min bɛ yen Tolo n'o de ye bamaciya wale kɛlɛli ye ani ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Tolo walasa jamana fila in a furanjɛw bɛ se ka lakana cogo min na ani baarakɛ ɲɔgɔnya a n'a ɲɔgɔnna caman ko ale nakun y'o ye a nakun ye min ye fana o ye k'a fɔ ɲɛtaga ayiwa Mali bɛ cogo min na bi ko Abdelmadjid Tebboune ko k'a bɛ malidenw fo kosɛbɛ sabu ko malidenw ye gɛlɛya min y'u sɔrɔ kɔsannin na Tolo ko malidenw sera k'u jɔ gɛlɛya ninnu kɔrɔla la ka se ka gɛlɛya ninnu ku kosɛbɛ ko Mali ni Algérie cɛ bi Tolo min ye danaya teriya ayiwa ko de b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'ale nakun y'o ye dɛ o de ye kuma yɛrɛ ye lesɔri ye min fɔ yana ka bɔ lesɔri kɔnɔ Tolo min ye EG autorité indépendante de gestion des élections ko a maaw maa 15 ɲɔgɔnna k'u sigira u ka siège kɔnɔna la baara de daminɛna sisan a yirala k'a fɔ ninnu ma baara daminɛ de don tɛmɛnlenw na u k'u sugandira bari min ye baara ye a bɛna fɔ o daminɛna sisan de sabu lesɔri ka kuma la ko colonel Assimi Goïta a ye ninnu ka baara min kalifalen bɛ u la sisan Tolo n'o ye kalata ye kalata labɛnni ko baaraw kalafili labɛnni ko baaraw ko EJ baara foyi t'a la n'o tɛ jamanakuntigi colonel Assimi Goïta a yira k'a fɔ Mali kura ayiwa a taabolo ye nin de ye dɛ autorité indépendante de gestion des élections a laɲini kun kɛra a mɛnna
nka ka se ka sigi sen kan fo ka n'a filɛ nin u ka bila u ka baara la nin cogoya la tolo colonel Assimi Goïta y'a yira k'a fɔ ayiwa baara de b'u bolo sisan sariya min tara n'o ye loi 2022-019 min tara juin kalo tile 24 san 2022 ayiwa o sariya de b'u yamaruya tolo kalata fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ labaara Mali kɔnɔna la yan a kɛra référendum ye o a kɛra kalata wɛrɛw ye o EJ de bɛna nin baara kɛ jamanakuntigi kɔni y'u sigi u ka siège kɔnɔna la nka yanni o cɛ k'u tun ye kalenkan kɛ Cour suprême ɲɛma o kɛra octobre kalo tile 20 tɛmɛnen in na ko ninnu kɔni sigira kunu ayiwa nka tolo min ye ko in na gɛlɛya yɛrɛ ye o ye politique tɔn de ye politique tɔn dɔw bɛ yen ani EJ ko in ma diya u ye dɛ sɔrɔ y'a yira k'a fɔ ko EJ ko in ayiwa a sugandira cogo min na fo ka n'a sigi u bɛ baara min na nin ye politique tɔn dɔw y'a yira k'a fɔ EJ ko in wa a finman n'a jɛman olu sen tɛ a la wa a bɛ baara o baara la politique tɔn dɔw y'a yira k'a fɔ olu tɛna u yɛrɛ y'a kɔnɔna la nka o n'a ta o ta colonel Assimi Goïta jamanakuntigi a ko Malikura ko de don dɛ Malikura ko don n'i y'i yɛrɛ ye jamanadenya la tolo i ka ninnu lakodɔn n'i bɛ fɛ jamana an ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la sabu bɛɛ lajɛlen hakili b'a la tulotigɛ bɛ fali sɔmi tolo min ye an seli gɛlɛya in kɔnɔ kalata cɛjugu de y'an seli gɛlɛya in kɔnɔ la n'a fɔra k'a fɔ ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen de sigira o ko laɲini kɛra ko ka baara kɛ ni dɔw ma sɔn o ma a tolo a sera ko dɔ ka jisuma kɛ i koliji la dɛ l'essor de ni kuma fɔ kosɛbɛ n'an bɔra l'essor kɔnɔ Amadu e ko an t'an kunda min ye Eko kan ye Eko ale bɛ ka kuma min ye Bamako mairie ale ka ta ko ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna la u ka lajɛba la fɔlɔ ko o sigira koyi nin ye lajɛrɛ ye tolo min ye balana lajɛrɛ ye ko a ma ko session extraordinaire min ni mairie district y'a kɛ san 2023 ko laɲini baara minnu bɛ yen n'o ye baara kɔrɔtɔlenw ye minnu ni u bɛn'u ɲɛsin o ma joona joona o bɛ tali kɛ mobili jɔyɔrɔba min bɛ Bamako yan n'u k'a ma ko gare routière ka se ka ale kurakuraya min ye voirie ye n'o ye an ka ɲama yɔrɔ saniyala ninnu ko dɔ bɛna fara o maaw fana kan n'i y'a ye mairie district nin kɛra kununko tarata janvier kalo tile 10 san 2023 n'i y'a lajɛ tolo san 2023 min daminɛnen filɛ nin a bɛna fɔ mairie Bamako mairiba ayiwa baara minnu bɛ yen n'u bɛna o boloda ayiwa baara ninnu caman bɛ yen ayiwa sirabadilaw b'a la fɛn caman wɛrɛw b'a la nka min y'a la ko yɛrɛ la gɛlɛmanba ye o de ye mobili jɔyɔrɔba dɔ bi yan gare routière tolo ka se ka ale ɲɛda kurakuraya ani Bamako yɛrɛ sanuya ko ko voirie yɔrɔ ozone ozone de tun bɛ Bamako saniya ozone ka baara jɔra n'a ma ɲɛ k'a fɔ ozone ka baara jɔra voirie baara dira ale ma a yɛrɛla k'a fɔ ko mairie baarakɛlaw madame Kamara Fatima Traoré ale kumatigi tun ye ale ye ale ye adjoint fɔlɔ yɛrɛ ye maire ka dangan fɔlɔ don a y'a yira k'a fɔ ko bi ayiwa mairie kɔni baarakɛɲɔgɔnw b'u bolo a bɛ ala fo o la kosɛbɛ nka ko baarakɛɲɔgɔnya in tolo ko fo mairie ka dɛmɛ de sabu baara boloda caman de bɛ mairie bolo u yɛrɛ ni consul min n'u k'a ma ko Malaisie consul u n'o bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se ka sanuya ninnu ni baara minnu bolodalen don jamana kɔnɔna la ka se ka o boloda ko nka tolo wari tɛ mairie bolo dɛ ko wari t'u bolo Bamako mairiba ko wari t'u bolo n'a ma ɲɛ k'a fɔ wari tɛ u bolo k'u b'a ɲini jamanadenw fɛ tolo bɛɛ k'a lajɛ sale min n'o ye taxiw ye maaw k'u ka impôt sara maaw k'u ka taxiw sara walasa u ka se ka dɔ sɔrɔ u ka baara kɛ n'a ye n'o tɛ ko baara boloda min b'u bolo bi a ka can nka dɛmɛ tɛ yen dɛ o de ye kuma yɛrɛ les échos wele kosɛbɛ n'an bɔra Eko kɔnɔ an b'a ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ ale y'a yira ko min ye Mohamed Cherif Kone ni ale RFCima o ɲɛmaaba ye sa ko a bɛna fɔ sariya sɛbɛn min ni o bɛ yen nɔ magistrature ko fɔ la sa ko a ye ɲangili ta k'o sɛgɛrɛ koyi tolo nin ye min ye Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la a ko décret dɔ de bɛ yen décret in taara décembre kalo tile 30 san 2022 nin décret in sariya don min bɛ conseil supérieur de la magistrature o ye an ka jamana sariyatigiw u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba min
min kɔnɔna la o maa minnu bɛ yen n'olu sugandira dɛ sariya dɔ de tara ka olu sugandi nka décret in Mohamed Sherifu Kone n'o ye RFSIMA ɲɛmaa ye référent syndical de magistrat a ko nin tɛ sariya ɲuman ye dɛ sariya in ko a man ɲi sabu maa min ye sariya in ta n'o ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goita ale don tolo ko sariya in a tabati Asimi Goita ye a tabatɛ mun na tolo n'i y'a lajɛ décret min filɛ nin ye n'an bɔra k'a fɔ sisan maa min kan ka décret in ta o de ye jamanakuntigi ye min taara jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ le président de la république yɔrɔ Asimi Goita ale ye président de la transition de ye ale ma sugandi jamanadenw fɛ nka ale kɔni nana cogoya la tolo o ni jamanakuntigi min sugandira jamanadenw fɛ o n'o ka nacogo tɛ kelen ye fasiri de ka kuma don dɛ fasiri ka kuma don tolo min ye Mohamed Sherifu Kone ye a ko nin décret min filɛ nin ye colonel Asimi Goita ayiwa a man ka nin décret in ta sabu a taba tɛ ale ye n'i y'a lajɛ conseil supérieur de la magistrature hali a ɲɛmaaya yɛrɛ k'a man ka kalifa Asimi Goita la sabu Asimi Goita tɛ jamanakuntigi ye maa min bɛ yen ni sariya yɛrɛ b'a lakodɔn ten sabu furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ de don a nana baara dɔ de kɛ tolo a bɛ taa Nouvelle Horizon ka kuma don dɛ a ko sariya kisɛ dɔ bɛ yen ko article 45 an ka yɛrɛ ka sariya sunba kɔnɔna la jamanakuntigi min b'an kunna sisan tolo ko conseil supérieur de la magistrature n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a ye sariya ta k'a ma kofɔlen k'olu sugandi tolo ko sariya sɔsɔ bɛ na nin yɔrɔ la sabu ale yɛrɛ min filɛ nin ye n'o ye colonel Asimi Goita ye tolo sariya ale yɛrɛ bɛ sariya min kan ale yɛrɛ sugandi k'a fɔ a ka kɛ ɲɛmaa ye n'o ye conseil supérieur de la magistrature ɲɛmaaya ye o sariya in o sɔsɔlen don fɔlɔ n'a fɔra ko ale sariya sɔsɔlen don ale bɛ taa maa wɛrɛw sugandi Mohamed Sherifu Kone ko sariya sɔsɔ dɔ farala dɔ kan tolo n'a fɔra k'a fɔ an b'o cogoya la Mohamed Sherifu Kone a ko nin décret in a ko a b'a kɔkari dɛ a wulila k'i jɔ min ye cour suprême ye o section administrative tolo ka taa o yɔrɔ k'a fɔ ko sariya in ale b'a kɔkari sabu ko an ka jamana sariya sunba yɔrɔ a ma bila o baara bɛ ka kɛ n'a ye constitution min filɛ nin n'o ye 1992 ye a ma bila baara bɛ ka kɛ n'a ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ baara bɛ ka kɛ n'a ye ko a sariya olu kana sɔsɔ ko sariya in ale kɔni bɛ taa n'a ye cour suprême ɲɛma tolo majɛ min b'a la ka se ka taa o kɔkari Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an b'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ kibaruya duman t'ale kɔnɔ dɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye sanubɔ kɛnɛ min n'o bɛ wele ko Kangaba fanfɛla la sa ko a bɛna fɔ ko jeli bɔn kɛra yen koyi o kɛra koyi tolo kosɛbɛ nin ye Soir de Bamako ka kuma ye min ye tiɲɔgɔnya o de kɛra nin yɔrɔ in na sanubɔlaw n'o ye damabɔlaw yɛrɛ dama ye tolo olu de tira ɲɔgɔn na kosɛbɛ a kɛra dugu fila min bɛ tali kɛ Danka ani Tombola nin bɛɛ bɛ Nuga commune de kɔnɔna la kosɛbɛ nin bɛɛ bɛ Kangaba mara in de kɔnɔna la yen tolo n'i y'a lajɛ ko jolibɔn kɛra dɛ jolibɔn kɛra i n'a fɔ maa minnu ye kunnafoni di olu b'a ɲɛfɔ cogo min na kosɛbɛ a yira k'a fɔ ko maaw joginna wa maaw yɛrɛ ni bɔnɛna a ko siratigɛ la kɛra tiɲɛni ye dɛ kosɛbɛ Soir de Bamako ka lakali la n'i y'a lajɛ ko hali ambulance min n'o taara tolo kana ayiwa min bɛ tali kɛ k'a fɔ k'u bɛ taa maa joginnenw ta kosɛbɛ ko sanubɔla minnu tun b'a yɔrɔ la olu y'a yira k'a fɔ ko ambulance tɛ se kɛnɛ kan ambulance kana se yen kosɛbɛ ka sababu kɛ u yɛrɛ dama u ye kɛlɛ min kɛ u tɛ fɛ hali maa minnu joginna maa minnu fagara olu ka tila ka taga bɔ a yɔrɔ la kosɛbɛ n'i y'a lajɛ tolo ko maa minnu bɛ yen n'olu fagara walima minnu joginna a da kelen ma se ka dɔn kosɛbɛ sabu fasidi sɛbɛn ko ale ye ɲininkali minnu kɛ a ma se ka da garantilen sɔrɔ ayiwa maa minnu bɛ yen n'u bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn di u ma kosɛbɛ nka tolo minnu bɛ se ka faamuya nin na o de ye k'a fɔ damabɔyɔrɔ ninnu tolo i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye maa kulu gɛlɛnw de ye kosɛbɛ ayiwa tolo n'u karila ɲɔgɔn na a kɔlɔlɔ ka ca dɛ kosɛbɛ kɛ o de la n'i y'a lajɛ hali damabɔyɔrɔ ninnu na tolo minfɛnw ni fɛn caman maaw b'u ɲu olu minnu kɔrɔ tolo o bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ fɔ o hakili kɔ kosɛbɛ u taa kari ɲɔgɔn na o n'a ɲɔgɔnna caman hali kɔsa in na Sikaso mara la
la yɔrɔ dɔ bɛ yen u k'a ma ko Nampala ni ɲɔgɔnna waleya kɛra yen nɔ ɔ kangaba ta min n'o kɛlen filɛ nin ye tolo ko maa hakɛ min fagara ani maa hakɛ min joginna o kɔni ma se ka dɔn ka siri ka kuma la ɔ nka min bɛ se ka fɔ a la tolo o de ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka damabɔyɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔnna gɛlɛya de bɛ yen kuma bɛɛ kuma bɛɛ ni ɲɔgɔnna gɛlɛya de bɛ yen i b'a sɔrɔ damabɔlaw ayiwa ni dugukoloko kɛlɛ ti maa min ni maa min cɛ i bɛ taa sɔrɔ ayiwa u yɛrɛ dama u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ɔ tolo nin n'a ɲɔgɔnnaw ayiwa min ye i b'a sɔrɔ fereke ɲagami o de bɛ kɛ yen nɔ yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ ɔ tolo o dun bɛ yɔrɔ min na o ko ɲɛnabɔ man di dɛ hali dɔɔni Soir de Bamako ka kuma don nka min kɛra kangaba nin ye a jolibɔn kɛra a la dɛ n'an bɔra Soir de Bamako kɔnɔ Amadu an b'an ɲɛsin Info Matin ma Info Matin ale ko janvier kalo tile 11 san 2013 janvier kalo tile 11 san 2023 ko nin bɛna kɛ a san 10 ye min ye Faransi jamana ye ko ale bɛ wuli ka jɔ la Mali kɔnɔ tolo Faransi kɔni taara sa nka Faransi san 2013 ka n'a bila bi janvier kalo tile 11 n'a kun ye Faransi sɔrɔ yan o y'a kɛ san 10 ye coyi tolo n'i y'a lajɛ Faransi ale nana Mali kɔnɔ yan ni hakili b'a la janvier kalo tile 11 san 2013 a don ni tɛgɛrɛ fɔra dɛ tɛgɛrɛ fɔra ani biti kelen a don Faransi kɛra i b'a fɔ ko Faransi jamanakuntigi ni a don dɔw yɛrɛ k'a ma ko Saint François Hollande Saint François Hollande a kɛra caman de y'i tɔgɔ da i den tɔgɔ da François Hollande la tolo nin donni kama hakili b'a la a don jara Mali la yan kosɛbɛ sabu mun kun bɛ ka anw sɛgɛrɛ o ye bamaciw ye bamaciw kun bɛ ka bɔ kɔrɔn fɛ tolo k'u kunda jamana fan bɛɛ lajɛlen kan ko f'u ka Mali minɛ k'a k'u ta ye nka Faransi de ye wulila tolo a donni kama jamanakuntigi minnu kun bɛ yan ayiwa bɛnkan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ Faransi nana ka na sira da ninnu ɲɛ waati u ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'u k'a ma ko Serval n'o tilala ka na yɛlɛma ka kɛ barikani ye tolo ni hakili b'a la janvier kalo tile 11 san 2013 ayiwa Info Matin kɛmɛ ka ɲininkali dɔw tugu ɲɔgɔnna yan a y'a yira k'a fɔ ayiwa Faransi nana Gawo Tesalit Sahel jamana in yɛrɛ kɔnɔna la yalima Faransi nana ka na to yan de wa sabu a tun bɛ Serval la a bɔr'o la ka na kɛ barikani a nana Mali bɔ bamaciw de bolo wa walima a nana to yan de mun b'o yira tolo min ye k'a daminɛ janvier kalo tile 11 san 2013 ka n'a bila janvier kalo bi san 2023 n'a ma kɛ Mali jamanakuntigi minnu bɛ yen sisan n'olu kun ni Faransi ma fɔ ɲɔgɔn kɔ ka Faransi kɛlɛcɛw k'a fɔ k'u ka Mali bila a tolo ko sanw b'u sɔrɔ yan k'a sababu kɛ u nakuma a tolo kuma min kun b'u da ani min kɛra o ma kɛ kelen ye dɛ k'u nana min kama u ye birifini min biri u la ka na o de k'a fɔ k'u bɛna sira da bamaciw ɲɛ ja Faransi kun na bɛ cogo yan de kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa bi u dun ma taa dɛ ko u bɔra Mali kɔni kɔnɔ u y'u kunda yɔrɔ minnu kan sa o ye Golfe de Guinée o ye Côte d'Ivoire ni Niger n'a ɲɔgɔnnaw ye tolo k'u bɛ o daga yɔrɔw la yɔrɔ nin bɛɛ ye Sahel kɔnɔna ye nka tolo an bɛ don min na i ko bi n'i y'a lajɛ Sahel jamana ninnu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la yan nɔ yɔrɔ Mali de ye caman caman kun y'a yira k'a fɔ Faransi kun nana ni teriya min ye teriya in tilala ka kɛ i b'a fɔ ko maa n'a jugu bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ jamana de caman wulila k'a fɔ ko ayiwa an ka Faransi gɛn k'u nana k'a fɔ k'u bɛna tasuma fa ja tasuma mɛnɛnaw de don tolo nin kɔni kɛra fɔɲɔgɔnkɔ ye bi Faransi bɛ cogo min na ani Mali bɛ lahala min na bɛɛ kɔni ɲɛ bɛ o la san 10 bamaciya wale kɛlɛli ni fɛn bɔra a la walima ni fɛn ma bɔ a la tolo o bɛ kɛnɛ kan san 10 ka n'a fɔ ko an bɛna Mali kisi Mali ka basigi ni Mali basigira walima n'a ma basigi an ɲɛ b'o fana na san 10 bɛn ka na Mali kɔnɔ tolo ni bɛn nana walima ni bɛn ma na Info Matin ko o fana bɛ kɛnɛ kan dɛ san 10 a ko filɛ nin Info Matin ko waati sera an t'a bila yan